Sigatala ambalma bamanangamena o malikono ani maliko kan anga foli belase au belajelema alaba don andi so jale debe au bisimila sanga ni wati belajelela wala samenye mali basigi kan kuna funu ye o se ka di au belajelema cogomina nyoka jawugula bi ala kuma baw olu de fleni ka sangani benka sebe waliyali ye minye kuma ɲɔgɔnya kɛnɛ ba dɔ ye o sigiyɔrɔma fila o kɛra an ka jamana faaba kɔnɔ hali n'o y'a sɔrɔ ni waati na nɛngun bɛ ka labila accord pour la paix bɛnkan sɛbɛn lagosili kama o n'a ta bɛ transition ɲɛmɔgɔw u bɛ ka baara in gese dɔnɔ taama tagali don ma fɔ faransi barikani kɛlɛcɛw ka ko la ka bɔ mali kɔnɔ kunu tarata barikani ka baaraw lafasara faransi bulonba soba kɔnɔ u ka minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ lakanako ma n'o ye Florence Parly ye ale tun bɛ kɛnɛ ka yen nɔ nya ye siɲɛ kelen o ka fisa nya mɛn siɲɛ 10 CMDT ɲɛmɔgɔ kura n'o ye Nango Dambele a bɔra taama dɔ la sisan taama min y'a lase Welesebugu Buguni Kajolon Sikaso ani Yoroso ka taa ɲɛda baaradaw kan ani ka kɔɔri sɛnɛlaw ka se ka olu kuma ɲɔgɔnya Bankas mara la dɔgɔnɔw ni filaw ni dafinw olu ka bɔ commune 7 kɔnɔ olu jɛra ka bɛnkan sɛbɛn dɔ kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ ka marifa bila si kana se si ma kalansow ka dayɛlɛ ani minnu ye dugu bila olu bɛɛ ka sigi projet dialogue humanitaire ka hakilina talen don nin de bɛna kɛ an donga ye an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kɛnɛ kan nin ɲɔkɔ min kɔfɛ an bɛna tɛntɛliw daminɛ a y'aw bisimila ate an balima bamanankan mɛnnaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw danse an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kɛnɛ kan kunnafoni minnu ni an ye olu tɔmɔtɔmɔ bɔlɔlɔ jan sanfɛ bi kunnafoni yɛrɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna kunkanko kibaruw la bi ye araba ye février kalo tile 10 a y'aw bisimila ɲɛbilaw la an y'aw tulola sɔmi ka sangani bɛnkan sɛbɛn waleyali ye min ye kumaɲɔgɔnya kɛnɛba fila ye o sigira an ka jamana faaba kɔnɔ an bɛ waati minɛ ko sisan hali n'o y'a sɔrɔ nɛnkun caman kɔni bɛ ka labila accord pour la paix bɛnkan sɛbɛn lagosili kama min ye transition ɲɛmɔgɔw ye o kɔni bɛ ka baara in gese dɔnɔ taama kunnafoniyaw sɔrɔ cogo la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ décembre kalo tile 18 tɛmɛnen san 2000 ani san 20 sigikafɔ kunfɔlɔ kɛra mɔgɔ minnu bɛ sa ni olu ye lakana sabatili sariyaw ani lakana sabatili soɲɛkɔnɔw bɛɛ lajɛlen dɔn jamana ɲɛmɔgɔw ka hakilina talen na u ye sigikafɔ dɔ kɛ ka hakilijagabɔ kɛ ayiwa accord pour la paix bɛnkan sɛbɛn waleyali ka kɛrɛnkɛrɛnma ka sanga ni a lakanako ye o maa minnu bɛ ni olu ye lakana baara ɲɛdɔnbaw ye olu ka lajɛ kuncɛra ni bɛnkan dɔw ye ka sanga ni tarata tɛmɛnen février kalo tile 9 min ye an ka transition ɲɛmɔgɔw ye u labanna tuguni ka wele bila i ka dɔn u maa kelenw ma u kana n'u ka gafew ye u ye hakilijagabɔ min kɛ ka sanga ni lakanako ye jango u ni olu bɛ se ka hakilila falenfalew kɛ walasa accord pour la paix bɛnkan sɛbɛn n'a ma ɲɛ ko a bɛ waleya ɲɔgɔn sama-sama wɛrɛ foyi kana se ka yaala an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin sigi fila min ni o de kɛra an ka jamana faaba kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen ɲɛmɔgɔya tun kun bɛ lakana ani sɔrɔdasi kɔrɔw ka koɲɛw ɲɛnabɔba minisiri bolo n'o ye colonel Sadio Kamara ye kɛnɛ ka yen nɔ ale de kun ye an ka transition minisiri kuntigi ka nɔrɔbila ye baaraw senfɛ a yirala k'a fɔ min ye politiki ɲɛmɔgɔw ye olu tun bɛ kɛnɛ ka yen nɔ hakaja ka taa se sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔw yɛrɛw ma minnu bɛ yen nɔ ni olu da donna accord pour la paix bɛnkan sɛbɛn in kabiri a taama yɔrɔw la fo kana se an filɛ waati min na ko sisan ni baara minnu ni olu de bɛ sen na nin a kun tɛ dɔwɛrɛ ka se ka hali bi hakilijagabɔ kɛ walasa min ye bɛnkan sɛbɛn ye n'a ma ɲɛ k'a bɛ waleya kɛrɛnkɛrɛnma lakanako bunakun yɛrɛ bɛ sabatili kɛ yɔrɔ minnu fɛ i ka dɔn fili kana se ka yaala cogo min na a yirala kɛnɛ ka yen nɔ k'a fɔ ɲininkali fɛn o fɛn ani soɲɛkɔnɔ ni dibidibi yɔrɔ fɛn o fɛn bɛ lakana sabatiliko la da donna a kelen kelen bɛɛ lajɛlen la ka sɔrɔ a ma kɛ ni yira ye o b'a yira k'a fɔ mɔgɔ minnu tun bɛ kɛnɛ ka yan nɔ bɛɛ kɔnɔ jɛlen ye i ka ɲininkali kɛ ani k'i hakililata fɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ maa minnu ni olu tun bɛ kɛnɛ ka yan nɔ u ka dantigɛliw bɛ taa kuncɛ kumani min na u kɔni y'a yira k'a fɔ olu filɛ ka nin baara kologirin min kɛ nin ye baara in de bɛna kɛ sababu ye min ye baara ɲɛbila fɔlɔ min kɛra ka sanga ni décembre kalo tile 18 ka se ka a ko bɛɛ lajɛlen sogolo ɲɔgɔn kan minisiri min bɛ n'ale ka baara ɲɛsinnen bɛ lakana ni sɔrɔsikɔrɔw ka koɲɛw ɲɛnabɔli kama n'ale tun kun ye minisiri kuntigi ka nɔrɔbila ye kɛnɛ ka yen nɔ colonel Sadio Kamara a kɔni y'a yira k'a fɔ malidenw kɔni ka jɛ k'u da don fili kelen na k'a fiyɛ nin bɛ seereya dɔ di ale ma min b'a jira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen hamina ni bɛɛ lajɛlen hakilina ye min ye accord pour la paix bɛnkan sɛbɛn ye a ka se ka sira minɛ a ka nɔbɔ walasa jamana in hakili bɛ bɛn ni basigi ni kolosuma min na o bɛ se ka sɔrɔ a ɲɛ 40 ma tarata don février kalo tile 9 min ye faransi jamana
député Blo Soba n'a bɛ fɔ ale ma ko Sénat Faransi kɛlɛkɛcɛ minnu b'an ka jamana kɔnɔ n'o ye opération Barkhane ye wele tun kun bilalen don Faransi lakana ministre ma ani ministre min bɛ yen nɔ ni ale ka baara ɲɛsinnen bɛ Faransi jamana ani jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɔgɔn ma taamali ma min ye Florence Parly ale ni Jean-Yves Le Drian ninnu de ye ɲɔgɔn sɔrɔ Sénat mɔgɔw ɲɛkɔrɔ u taara ni ka taa opération Barkhane bɛ ka baara minnu kɛ farafinna Sahel jamanaw kɔnɔ ka taa o baaraw dantigɛ ani fana ka ɲɛfɔli kɛ sénateurs ye walasa a bɛ se ka dɔn cogo min na k'a fɔ Barkhane bɛ wulikajɔ minnu na farafinna Sahel jamanaw kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana yɛrɛ ni o ye Maliba ye kɛnɛ kan yen nɔ min ye Florence Parly ye ale de y'a jira k'a fɔ min ye opération Barkhane ye n'i y'a ta k'a lajɛ tiɲɛ don k'a fɔ bada ko tɛ nka an filɛ waati min na i ko sisan taa waati jɔnjɔn kelen kɔni fɔlen tɛ Barkhane ka taliko la ka bɔ Mali kɔnɔna na ko sabu kɛ jamana minnu bɛ farafinna n'olu ye Sahel jamanaw ye olu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ hali bi u ka to olu kɔrɔ ka se k'u dɛmɛ lakana sabatili baaraw la wa opération Barkhane bɛ ka baara minnu kɛ diɲɛ don o don o baaraw jateminɛw fana bɛ olu bila ka se k'a dɔn yala u kan ka bɔ sira jumɛnw fɛ n'a ma ɲɛ k'u bɛ taa don min na mɔgɔ minnu bɛna bila u kɔfɛ ni o ye jamana kofɔlen ninnu lakana sabatibaw ye baarakɛminɛn jumɛn de kan ka ɲini ka d'u ma ani kalansen jumɛn de kan ka k'u kunna walasa u bɛ se ka lakana baara sabati a ɲɛ 40 ma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Florence Parly ale ni Jean-Yves Le Drian olu mɔgɔ fila de tun bɛ Faransi sénateurs ɲɛkɔrɔ ka se ka ɲɛfɔli k'u ye hakaja u bɛ se ka faamuya k'a la cogo min na k'a fɔ opération Barkhane a bɛ Mali kɔnɔ wa taa don kelen u ma fɔ a ko ɲɛna hali bi an ka jamana kɔnɔna kunkanko kibaaraw la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ jamana damadɔ bɛ yen nɔ n'o ye an ka jamana Mali Algérie Mauritanie ale ni Niger ni jamana 4 u jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ka lakana sabati bulonba dɔ sigi sen kan u y'a fɔ jɛkulu min ma ko CEMOC min ye an ka sɔrɔdasi jalabatigiw i ka don olu ka ɲɛmɔgɔw n'an bɛ se k'a fɔ ni jamana kelen sɔrɔdasiw ka gwɛnbere bɛ mɔgɔ minnu bolo n'o y'u ka chef d'état-major ye o ɲɛmɔgɔw de fara bɛ ɲɔgɔn kan jɛkulu in ɲɛma an bɛ don min ko bi a yirala k'a fɔ CEMOC ye a ka lajɛ dɔ kɛ kɔsa da in na an ka jamana yɛrɛ faaba kɔnɔna na lajɛ in senfɛ u kɔni ye taasibila kɛ u ye baara minnu ni u y'o boloda san 2000 ani san 20 n'o ye salon san ye baara minnu kɛra u kɔnɔna na u y'o dantigɛ o kɔsada fɛ u labanna tuguni ka jateminɛw kɛ ka hakililaw di ɲɔgɔn ma min bɛ se k'a to hali bi u ka laɲini ye min ye n'o ye u bɛ tɔn in sigikun ye jamana minnu lakana sabatili ye ani jamana ninnu kɔnɔdenw bolofɛnw ni u ɲɛgun sabatili ye o bɛ se ka ɲɛ a ɲɛma cogo min na kɛnɛ kan yen nɔ Général Umaru Jara ale y'a jira k'a fɔ u ka baara bɛɛ bɛ kɛ sanjikɔrɔ wɔsi ye n'o y'a sɔrɔ u hakili bɛ lakana min na ni u ma se ka sabati a ɲɛ 40 ma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ CEMOC ka nin lajɛ senfɛ colonel major Abdoulaye Faye ka bɔ Mali la yanni baaraw bɛɛ lajɛlen ka kuncɛ ale ye dantigɛli kɛ ka sanga ni CEMOC yɛrɛ ye a nana nacogo min na ani ɲinifɛnw ye minnu ye a n'a sigira kun minnu kama u ye baara minnu kɛ san 2020 u kɔnɔna a y'o fɛsɛfɛsɛ ni ka tila ka laban san kura min ni o de daminɛtɔ filɛ nin ye u ka kan ka bɔ sira minnu fɛ walasa min ye lakana ye a bɛ se ka sabati jango maa si kana bɔnɛ i ni na kuma tɛ i bolofɛn ma jɛkulu dɔ sigira an ka jamana kɔnɔ jɛkulu min ni u y'a tɔgɔ da ko comité de suivi o jɛkulu in sigikun tɛ dɔwɛrɛ accord pour la paix bɛnkan sɛbɛn baaraw bɛ ka kɛ cogo min na jɛkulu min bɛ a ko yɛrɛ dɔ u ka sigi tako 43 baaraw tun kan ka kɛ nka an filɛ waati min ko sisan o baaraw ma a bɛ se k'a fɔ a bɛ ɲini ka cɛ ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ nin bɛna k'a siɲɛ 2 ye min ye accord pour la paix comité de suivi hakɛto b'a la comité de suivi ka sigiko 43 ye a ka cɛ ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ a tun fɔra k'a bɛna boloda ka taa kɛ Kidalikaw fɛ yen nɔ ni dun ye Kidali marabolo ta k'a lajɛ sema min ye bolonɔbila kɛbaa fanba ye olu jabala de ye Kidali marabolo ye jamana transition ɲɛmɔgɔw ani gouvernement de ye nin hakilina in ta u n'o dɛmɛ ɲɔgɔn jɛkulu a kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka taa Kidali walasa nin sigi ka taa kɛ yen nɔ a kun ye ka se ka danaya sabati i ka dɔn sema mɔgɔw ani gouvernement mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ u ka se k'a dɔn k'a fɔ baara o baara n'a bɛ ka kɛ accord pour la paix bɛnkan sɛbɛn waleyali kama a baara bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ kɔnɔna jɛlenya kɔnɔna na nka kunnafoni wɛrɛ labanna tuguni k'a jira k'a fɔ min ye sema ye u bɛ ka hakilina dɔw ta don labanw na waati min na ni don kofɔli yɛrɛ bɛ ka surunya tuma min na sema mɔgɔw bɛ ka hakilina dɔw ta hakilina minnu ni o bɛ ka kɛ sababu ye ka sen bila nan na bawo gouvernement bɛ ka miiriya minnu sigi sen kan ani sema mɔgɔw bɛ ka miiriya minnu fana waleya kɛnɛ kan yen nɔ
maa bɛ se k'a fɔ u bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kabiri don min na sema ɲɛmɔgɔyaso ye dantigɛli dɔ kɛ ka sanga ni lakana ko yɔrɔ dɔ ye k'a fɔ olu bɛna yɔrɔ dɔ dannatigɛ o yɔrɔ min ni o bɛ dannatigɛ o kan ka lakana sema ka kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ fɛ kabiri o dantigɛli kɛ don fo kana se bi ma maa bɛ se k'a fɔ u ni gouvernement u ka fɔɲɔgɔnkɔ baaramisɛnninw bɛ ka caya wa f'a bɛ ka kɛ sababu ye min ye comité de suivi ka sigiko 43 ye a bɛ ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ ni k'a bila waati wɛrɛ la hali bi ka sanga ni o accord pour la paix bɛnkan sɛbɛn kelen ye bolonɔbila kɛra min na juin kalo san 2015 an ka jamana faaba kɔnɔna na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ sigikafɔ kɛnɛba dɔ ni o sigira sen kan kɔsada in na walasa ka se ka fiɲɛ kuraw ale ni kuraw di ayiwa baara bolodaliw ma min ye transition ɲɛmɔgɔw ye u ye wulikajɔw kɔni sɛbɛkɔrɔ caya walasa jamana kɔnɔden minnu ni olu hami tɛ dɔwɛrɛ jamana in basigi ni jamana in kolusuma ani jamana in bɛ se ka yiriwa sabati sɔrɔ cogo min na o de siratigɛ la i ka dɔn u ye taamaden dɔw wuli kɔsa in na gouvernement tɔgɔ la ka taa Kidali marabolo kɔnɔna na olu seginnen kɔfɛ u nana ka na hakilila dɔ ta ka sanga ni lakanako ye k'a fɔ fɛɛrɛ bɛ ka kɛ walasa daw ka se ka don file kelen na k'a fiyɛ accord pour la paix bɛnkan sɛbɛn yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ kuma lakanako yɛrɛ ka coyi u k'a lajɛ ka hakilijagabɔ k'a kan n'a kan ka dilan cogo min na walasa maliden bɛɛ bɛ se ka i yɛrɛ ye accord pour la paix bɛnkan sɛbɛn kɔnɔ nin sigi min ni a kɛra tile 2 kɔnɔna na ni a kɛra an ka jamana yɛrɛ faaba kɔnɔna na min ye minisiriso min bɛ n'ale ka baara ɲɛsinnen bɛ malidenw bɛ se ka don da kelen fɛ cogo min na ale ka segali tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye Atayar Ag Ignani ale tun bɛ ka chef d'état-major général des armées o nɔrɔbila kɛ n'o ye général Umar Jara ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ kan yen nɔ min ye nimisi wasa wale caman ye o kɛra nka o n'a ta bɛɛ ɲinifɛn ye kelen pe jamana kɔnɔdenw da bɛ se ka don file kelen na k'a fiyɛ cogo min na an ka jamana lakana sabatibaw bɛ se k'u labɛn k'o sabu kɛ don nataw la fɛn min ye sɔrɔdasi 150 u bɛna bɔ Suède jamana kɔnɔ ka na bolomadɛmɛ na jamana lakana sabatiliko la u bɛ ka kɛlɛbolo kɛrɛnkɛrɛnnen min tɔgɔ da ko force Takuba don nataw la min ye Suède jamana ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ale bɛna sɔrɔdasi 150 ɲɔgɔn na bila ayiwa an ka jamana ka bolo kan wa o sɔrɔdasi ninnu o bololankolon natɔ tɛ baw u ni kɛlɛkɛminɛ dagabanaw natɔ don k'a daminɛ hélicoptère sigiyɔrɔma 3 Hakaja ka taa se pankuru belebele min ni o bɛ kɛlɛdenw cɛ ka bɔ base kɔnɔ kan kɔnɔ ka taa u yɛri kɛlɛkɛ yɔrɔ la walasa u bɛ se ka sebayaw sɔrɔ cogo min na an kɔni bɛ min dɔn o de k'a fɔ bibi na min ye Estonie jamana ka taa se Tchécoslovaquie jamana ma ninnu kɔni bɛ ka bolomadɛmɛ ta ka ɲɛsin Mali sɔrɔdasiw ma kabiri bilako tɛ walasa fariyanwale tigilamaa minnu bɛ ka mɔgɔw bila sunɔgɔbaliya la u bɛ se ka fu siri olu ka wulikajɔw dan na n y'a ye siɲɛ kelen a ka fisa n y'a mɛn mɔgɔw da siɲɛ 10 an b'aw ladɔnniya k'a fɔ CMDT ɲɛmɔgɔ kura n'o ye Nango Danbele a ye taama dɔ kuncɛ taama min senfɛ ani délégation ba y'a kɛ a yɛrɛ masurunamɔgɔw tun b'a la ka taa se ayiwa sɛnɛkɛlaw ka coopérative o ɲɛmɔgɔw tun bɛ a la kɛrɛnkɛrɛnma minnu ni olu bɛ kɔɔri sɛnɛ kɛ jɛkuluba min bɛ n'a bɛ fɔ ale ma CSCPC i ka dɔn ani o ɲɛmɔgɔw tun bɛ nin taama in na min ye CMDT ɲɛmɔgɔ kura a ye taama kɛ ka ɲɛsin marabolo minnu ma an bɛ se k'a fɔ a taama a marabolo ninnu ye a y'a daminɛ Welesebugu ka tɛmɛ Buguni fɛ Kajolo Woroni Kucala Sikaso Kumantu ka taama in kuncɛ Yoroso a taara nin yɔrɔ fɛn o fɛn min bɛɛ la min ye Nango Danbele a y'a jira k'a fɔ ale ka taama in kun tɛ dɔwɛrɛ ka n'i ɲɛda baarada kan k'i ɲɛda baarakɛlaw kan ani min ye kɔɔrisɛnɛnaw ye ani olu bɛ se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya cogo min na ani fana ni nakun wɛrɛ bɛ a ka nin taama in na ka se k'a dɔn Bamako ale bɛ ka hakilina minnu ta n'a bɛ ka baara bolodalen minnu sigi sen kan a b'a fɛ k'a dɔn n'o y'a sɔrɔ kɔɔrisɛnɛnaw nafa bɛ a la jamana nafa bɛ a la ale ni CMDT yɛrɛ baarakɛlaw an ka jamana kɔnɔna kunkanko kibaaraw la hali bi an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kalo 6 an ka ayiwa député bulonkɔrɔ tannen kɔfɛ k'a yɛrɛkɛ jamana kuntigi kɔrɔ fɛ n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye député bulonkɔrɔ maaw olu bɛ wulikajɔw la kabiri u ka tɔn ci don fo kana se bi ma u bɛ wulikajɔw la o wulikajɔ kun tɛ dɔwɛrɛ ye u bɛ se k'u bila u ka hakɛw kɔnɔ kelen ani jamana kɔnɔdenw ye danaya min ta ka da u kan ka sanga ni u ka hakɛ n'o ye jamana kɔnɔden bɛɛ ka taa kala ta i ka danayamɔgɔ ye o hakɛ bɛ se ka segin jamana kɔnɔdenw ma cogo min na min ye député bulo maakɔrɔw ye u jɛra ka fara ɲɔgɔn kan dɔgɔkun in daminɛ
tarata do ka kunnafoni lajɛba dɔ kɛ o kunnafoni lajɛ min ni a ɲɛmɔgɔya tun kun bɛ ayiwa a tɔn yɛrɛ ɲɛmɔgɔ bolo n'o ye Hamidu Jimde a yɛrɛ kɛrɛfɛ Tijani Gindo tun bɛ kɛnɛ kan ka taa se Amadu Araba Dunbiya ma ani Madame Belko Samaseko ani collectif yɛrɛ mangloma wɛrɛw u ka kɔrɔfɔw kɔnɔna na président ka dantigɛli la Hamidu Jimde a y'a yira k'a fɔ gɛlɛya min ye jamana sɔrɔ fo ka taa se jamana kuntigi yɛrɛ ka fanga dafirili ma a y'i da so ma ka caman fɔ o la a labanna tuguni k'a jira k'a fɔ tiɲɛ don min ye jamana kuntigi ye ale kɔni jɛna fanga kɔ nka yanni a ka jɛ fanga kɔ a ye député bulon ci ni dun ye o waleya ta k'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ ni an ka jamana sariya tɛ taa ɲɔgɔn fɛ sariya sɔsɔra ni ye Mali yɛrɛ sariya baju ta k'a lajɛ a sariya kisɛ 36nan o kɔni bɛ o sɔsɔ a labanna tuguni k'a jira ka dantigɛliw kɔnɔna na k'a fɔ min ye jamana kuntigi ka baara bila ye ani député bulon cili nin bɛ an ka jamana sariya sunba ni ka o sɛbɛkɔrɔ sɔsɔ o kumana k'olu kɔni ye wulikajɔ kɛ ɲɛɲuman fasoden ɲumanya kɔnɔ basigi kɔnɔ ani ladamu kɔnɔna na walasa olu ka jɔyɔrɔ bɛ se ka segin u ma cogo min na kelen ani jamana kɔnɔdenw ye danaya min ta ka da u kan o danaya bɛ se ka segin nka u ye wulikajɔ fɛn o fɛn min bɛ kɛ i ka dɔn a caman kɔni kɛra ayiwa ɲagarilabɔ ale ni k'a ko tɔ laban yɛlɛko la olu bolo ni ka olu lagosi sisan kɔni olu bɛ ka laɲini min kɛ o de ye k'a fɔ député minnu ni olu kun bɛ député bulon kɔnɔ ni kalata tɛmɛnen ye olu sugandi u bɛ ka ɲini ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka se k'u ka hakɛw k'o lasegin u ma ani u ka maa minnu bɛ ni olu ye danaya ta k'a da u kan ɛlɛ ni fɛn min ye olu fana ka hakɛw ye a kana se ka don bɔgɔ la cogo min na maliden minnu ni olu sigilen bɛ jamana kɔkanna na olu ka fangabulon min bɛ n'a bɛ fɔ ale ma ko au conseil des maliens de l'extérieur a ɲɛmɔgɔ tɔgɔ de ye ko Abibu Sila an b'aw ladɔnniya k'a fɔ au conseil des maliens de l'extérieur ye taamaden dɔ wuli ka na an ka jamana kɔnɔ taamaden ninnu ɲɛma tɔn yɛrɛ ɲɛmɔgɔ n'o ye Abibu Sila ye ale tun bɛ a ɲɛma u bisimilala transition conseil national de transition n'o ye CNT o ɲɛmɔgɔ fɛ colonel Maliki Jaw a kɛra arabadon février kalo tile 4 CNT yɛrɛ jabala yɛrɛ la u ka hakilila falenfɛlaw bɛ tali kɛ fɛn min ka fɔlɔ o ye kartinina bɛ ka gɛlɛya min don malidenw kan minnu bɛ jamana kɔ kan o kɔfɛ jamana yɛrɛ bɛ lahala min na u da ser'o ma u bɛ taa fara ɲɔgɔn na tuma min na min ye ayiwa Abibu Sila ni a ka jedenw ye u y'u ka kɔkɔrɔmadon ta k'a jira k'a fɔ min ye faraɲɔgɔn fanga maaw ye u ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ jamana kɔnɔdenw ye u bila danaya minɛ min kɔnɔ u ka se k'a minɛ fa a ɲɛ 40 ma Bankaso mara la i n'a fɔ kunnafoni ɲɛbilaw la an y'a fɔ cogo min na dɔgɔnɔw ni filaw ka taa se dafinw ma ka bɔ commune 7 kɔnɔ olu jɛra ka bɛnkan sɛbɛn dɔ kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan sɛbɛn min kɔnɔ kuma nafa ma o ye bɛɛ ka marifa bila si kana se si ma kalanso minnu ni olu jagoya datugura a bɛɛ lajɛlen ka dayɛlɛ minnu ni olu fana wajibera k'u sigiyɔrɔ bila ka dugu bila walasa u bɛ se ka t'u yɛrɛ kalifa yɔrɔ wɛrɛ la fɛɛrɛ ka kɛ olu bɛɛ ka se ka segin ka na dugu ninnu kɔnɔ cogo min na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ commune minnu ni olu bɛ wankɔrɔ ka taa se Sokura Jalasagu Tori Lesagu Kulongo ani Subala ninnu cɛdenw de ye bolonɔbila kɛ sɛbɛn in na a kɛra lajɛ mangani dɔ senfɛ jamana kɔrɔfɛla la yen nɔ kɛrɛnkɛrɛn ma Bankasi bolo kan ONG dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ ale ma ko dialogue humanitaire olu de ye nin hakilina in ta fo ka tila ka laban ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ walasa min ye bɛnkan ye o bɛ se ka sɔrɔ ayiwa nin sigidala maaw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na jango sigida sigija o bɛ se ka sigi ONG ɲɛmɔgɔ n'o ye Modibo Kojo ale ni Salum olu minnu tun bɛ kɛnɛ kan ONG tɔgɔla yen nɔ olu kɔni y'a jira k'a fɔ n'i ye bɛnkan yɛrɛ ta k'a lajɛ a la nafama ye jumɛn ye o ye maramafɛnw ka bila min ye adamadenw ka tanikasegin ye gɛlɛya si kana se ka don u la u ka yafa ɲɔgɔn ma kalanso minnu ni olu datugura olu ka dayɛlɛ wa minnu wajibera ka dugu bila olu bɛɛ ka sigi ka na dugu kofɔlen ninnu kɔnɔna na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ ka yen nɔ min ye ayiwa Bankasi ɲɛmɔgɔw ye dɔw bɔra Bankasi dugu yɛrɛ kɔnɔ ka na kɛnɛ kan dɔw yɛrɛ bɔra an ka jamana faaba kɔnɔ n'o ye Bamakɔ ye u kɔni ye bolow di ɲɔgɔn ma o k'a jira k'a fɔ bɛnkan sɛbɛn in fɛɛrɛ na kɛ k'a labato nka ko in ma bila dagirinda la bawo jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigi sen kan a bɛ fɔ min ma ko comité de suivi o jɛkulu ye mɔgɔ 15 olu de sugantira ka bila kɔnɔ ni ka tila ka laban ka baara ta k'a di olu ma u ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ min ye bɛnkan sɛbɛn ye a waleyali a baaraw kɔlɔsili n'a tɔpɔtɔli u ka se ka a lakale wa sigida den tɔ bɛɛ lajɛlen
n'a ma ɲɛ ko fu bɛna siri a la walima a ka dan bɛna sago u ka fɛɛrɛ kɛ ka se ka sujali kɛ joona kɛnɛ ka yen nɔ min ye alisilamɛya 50 ye o sɔrɔla ka fara ɲɔgɔn kan ka di komite in ma walasa u ka baara foyi kana na sumaya don u ka kɔlɔsili an'u ka jateminɛw la jango musaka ko kama an b'aw ladɔnya k'a fɔ dialogue humanitaire ye ONG min ni ale ka baara sigi kun fanba o ye bɛn ɲinini ani kolosuma ɲinini an ka Mali yɛrɛ kɔnɔ bakurunba la kɛrɛnkɛrɛnma Mopti région kɔnɔna na an bɛ sɔrɔ ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kun cɛ ni kalafili kunkanko kibaaraw ye an b'aw ladɔnya k'a fɔ min ye gouvernement ye maa bɛ se k'a fɔ kalafili minnu ni u kan ka boloda an ka jamana kɔnɔ san 2022 min ye baaraw bolodacogo ye a bɛ ɲini ka dankɛnɛmaya sa ni baara kɔnka baara min ni a bɛ dantigɛ a bɛ kɛ sababu ye mɔgɔ minnu bɛ sa ni olu b'a fɛ k'u kanbɔ jamana kuntigi kalataw la olu bɛ se k'u ka labɛnw sabati a ɲɛ 40 ma nka fɛn min bɛ n'o de bɛ fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna o de ye k'a fɔ min ye transition maaw ye u kɔni bɛ ka talo musaka ko de la baw nafolomugu hakɛ min ni u kan ka don a la kɔsada in an da sera an ka laseli la k'a fɔ mara cɛmaboli minisiri a y'i da s'a ma fɛn fɛn sefa wari miliyari 90 a n'a kunkanfɛ o de ka kan ka se ka don a kalafili ninnu na jango kalafili yɛrɛ ye sigiyɔrɔma 6 de ye dɔgɔkun tɛmɛnen min ye minisiri ye ani dɛmɛbaajɛkulu ye ɲɔgɔn ye dɛmɛbaajɛkulu kɔni ye layidu de k'a fɔ u na fɛɛrɛ bɛɛ kɛ u seko n'u damayɛrɛ ye min ye u n'u bolo don jufa la walasa ka se ka Mali wagandenba dɛmɛ jango kalafili sigiyɔrɔma 6 min ni u kan ka kɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ a ɲɛma waribɔbaw fɔnaw ye u ka miirinako n'u ka jɔrɔnako fɔ a fɔlɔ ye jumɛn ye ɛlɛ ni jɛya ka don a ko la filanan o ye jangato musow ani sifinw na nin bɛ dansigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na yan'an kan ko don ɲɔgɔn na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min ye bamanankan kunnafoni an b'a lase aw ma ntɛnɛn araba ale ni juma sisan an bɛ jɛ ka kan bɛɛ di aw ma juma nata ala k'o fara ne ni aw bɛɛ lajɛlen si kan hakɛto b'a la